Afghanistan mɔgɔ minnu kisira ka bɔ dugukolo yɛrɛ ma ni a ye mɔgɔ min faga ka ca ni mɔgɔ 1000 ye bɛɛ fɛrɛ bɛ tigɛla ka minɛ minnu bɛ se ka kisi ani ka se ka yɔrɔ sɔrɔ u bɛ se k'u yɛrɛ tanga yɔrɔ min na ani balo fɛnɛ u b'o ɲini na. Sudan mara la ja dɔ Sudan saridasiw olu ka kuma latɛmɛna ko Ethiopie saridasiw ye Sudan saridasiw 7 faga ani faso jama mɔgɔ 1 n'u tun minɛnen don Addis Ababa bolo. Irisi jamana la kalo 4 a minɛnen kɔfɛ ni u ka ɲɛnaminini fɛn ye Ameriki o ye basketjola Britney Griner taara kubeda la a ka kiiritigɛ ye o ɲɛbila hukumu kɔnɔna la. Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ Volodymyr Zelensky farala duniya setigiba jamana 7 olu ka lajɛrɛ kan Allemagne jamana la. Ni setigi jamana ninnu ye layidi ta ko u bɛna Ukraine dɛmɛ kuntagalajan kɔnɔna la. Portugal mara la lafasalikɛla dɔw minnu yɛrɛ masiri tagara u da Taj ale babolo kɛrɛfɛla la Lisbon wagati min na duniya seleke 4 ale ka lajɛrɛ dɔ la kɔgɔji kɔɲaw kan ko f'u ka waleya kuraw ta yasa u ka se k'u mago don kɔgɔji la.